ambade te duma kanubao ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nywan zora kono nana angana nywan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugu fe fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana fantan nani bela jilela ni watina grossisi fe fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali mai bande gaduro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fen fo tever rasul la nini beba la ay nete nyin galige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akade 100% naturel okmana ambeka mi sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo odela sama mone ma fen faraka wari chili musaka ka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara ode kuno warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o kenin sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna warbe augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi Ambe an lamɛnba cɛman na musoman denmisɛn ani maabakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo k'an to sankaw fɛ san toro ani karante la min ye dugutigi ye Tarawelelakaw an b'o fo ka moridiw bɛɛ lajɛlen fo an tɛ ɲinɛ mɛrilakaw kɔ ka taa se kafotigiw ma musokuntigi ni kabalenkuntigiw k'u bɛɛ lajɛlen fo an ka laadalatigiw fɛn fɛn bɛ san kɔnɔna na monsieur le gouverneur colonel Ousmane Sangare an b'a fana fo a n'a ka baarakɛlaw ka taa se préfet ni sous-préfet ma sa maa bɛ san ni waati in na minnu bɛ san ye sankaw ye n'u bɛ kɔ kan fana ka aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma an b'aw ka dugu kɔnɔna na nin waati in na fala in ni keba fana bɛ yan ko ni ba y'i baloda cogo min na min ye bozow ye u b'a mɔ ten cogo la anw nana sɔrɔ san bɛ cogo min anw fana b'an bɛrɛ bɛn o ma fala ye kuranko a tɛ dogola maa si la Mali in kɔnɔ koyi maaw bɛ k'an wele an m'aw ye sɔgɔma an m'aw ye a y'a wakili dɔw ladafɛla la sisan fɔlɔ han ni an n'an ye kuran sɔrɔ sɔgɔma don min an na émission kɛ yɔrɔ bɛ n'a a sariyaw don bamananw ko ko maa nakun ka fisa i yɛrɛ ye sɔgɔmada in na an nakun ye min ye office du moyen banni olu ka jɛrɛ min kɛra salon ko segukaw fɛ yen juin kalo tile 28 ani n'a tile 29 n'o ye ka malo sɛnɛ
kɔkɔrɔmadoli ka se ka ta ka kɛ ale la sa yaasa ka se ka yakubaya o tako filanan ɲina o nana kɛ office du moyen banni na maa minnu bɛ n'olu bɛ malo sɛnɛ fala kɔnɔnaw la minnu bɛ n'olu bɛ OPV yɛrɛ OMB yɛrɛ fana ka yamaruyaw kɔnɔna na san a n'a lamini dugu bɛɛ lajɛlen malo sɛnɛ tɔnjɛkuluw bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kɔnɔ sɔgɔmada in na baara ɲɛmaaya tun ye maa min bolo sa o ye Mohamed B Jara ye minisiri min bɛ sɛnɛko kunna ale ka conseil technique y'o ye Seydou Bagayogo ale ye gouverneur ka KF ye KF o kɔrɔ de sa min ɲɛsinnen don musakakow ale ni sɔrɔ yiriwali ko ma yan kɔnɔna na OMB a directeur général n'o ye Isa Kante ale fana tun bɛ yen IFRI mɔgɔw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ malo sɛnɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ Boubacar Sila ale tun bɛ olu tɔgɔ la madame le maire ale y'a ka ɲɛmaa dankan sabanan bila ka na n'o ye maire dankan sabanan ye Aguju Ɲagali ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka fara sa sanka caman kan maa baden nana sa ka se ka kɛ kɛnɛ in ale seere ye baara in ye tile fila baara ye min ye jagokɛlaw ye olu bɛ kɛnɛ kan bayɛlɛmalikɛlaw olu bɛ kɛnɛ kan min ye sɔrɔ yakubayabaw ye olu bɛ kɛnɛ kan bankuw bɛ kɛnɛ kan baɲumankɛtɔnw bɛ kɛnɛ kan sɛnɛkɛlaw n'o ye malo sɛnɛnaw ye olu yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ka bɔ san ani Mali dugu caman na ka na kɛnɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Segukaw ni Motikaw ni Sankaw olu de ka caya kosɛbɛ minnu bɛ malo baara kɛ togodaw la fana coopérative minnu bɛ olu fana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen nalen baabu daminɛnen maire ale tɔgɔ la min ye Agaju Teme Ɲagali ye ale ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ sa IFRI maaw olu ka Boubacar Sila o fana ye tanumɛ kɛ ka bonyamasegin kɛ sabula ni Miriam sigilen filɛ sen kan n'o ye ka malo sɛnɛ kɔkɔrɔma don malo caman ka se ka sɔrɔ ale y'o dantigɛ o kɔfɛ sa Isa Kante ale ni gouverneur ka KF ka taa se Mohamed Jara ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye dantigɛli kɛ an bɛ segin an bɛ taa salle kɔnɔna na Fala ni Keba aw ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ kɛnɛ in ale dayɛlɛli la sɔgɔmada in na. Je suis le secrétaire général de la commission d'IRI au niveau de l'IFRIZ. La présidente Togola, Anégaton Togola, Babre Bismillah, la Kanambe Herla, Kaseknambe Herla. Ni en fait le baramna, ni a toko flandi, a toko folo, anyo kesebu. Ni a don famille do sornula. Toko flalam fala flani sisan. Ami dugo ke ala ka damne Herla, ka laba Herla. Vraiment ami anga kay Isa Kante fo ka ministre ka lasigidon na gouverneur amo bala jeren fo inte bala fitini bala ndabara mun kama pour que Sénégal ka se ka hakɛ sɔrɔ jagokɛla ka hakɛ sɔrɔ transporteur ka hakɛ sɔrɔ mun bɛ malo bali ka hakɛ sɔrɔ ka sɔrɔ jamakari masi ka sɔrɔ la mɔgɔ minnu sera k'o labɛn k'o bila k'an sigi nin kɛnɛ kan bi n'o ye Isa Kante an ka foli belebeleba bɛ ka taa mɔgɔ bani n'o ye Isa Kante nin tɛ baara fitini nin dabɔkun de pour que an bɛɛ ka se ka an ka hakɛ sɔrɔ cogo min jamana ka se ka lafiya n'a bɛ taa malo sa jamana kɔfɛ ka na ni malo bɛ i yɛrɛ bolo yan i ni mɔgɔ bɛɛ la ka n'a fɔ ko agriculture e b'a dɔn min malo sera ni malo feere nin sɔrɔ min ye i b'i wasa don a la o nin tɛ baara ye baara min ye baara fitini an bɛ dugawu de kɛ hali bi mɔgɔ o mɔgɔ bɛ tɔn sigi yɔrɔ na ala ka bɛɛ na hɛrɛ la ka bɛɛ sigi hɛrɛ la Mali ala ka taa ɲɛ jamana ala ka taa ɲɛ jamanadenw ala ka barika don an'u la jamanadenw ala ka barika don an'u la a bɛɛ bisimila k'a fɔ k'an bɛ dugukolo d'u ma ayi u sen don sɛnɛ la k'a fɔ o kɔrɔ ye mun ye u kɛ u mago don musaka min bɛ sɛnɛ la ni sɛnɛkɛla n'a tɛ sɛnɛkɛla bolo ko musaka ɲini ka di sɛnɛkɛla ma sɛnɛkɛla bɛ se ka mun de kɛ ka na ni si ɲuman ye ka na ni minɛnw ye minɛn min bɛ se k'u dɛmɛ ka wuli joona ka na ni nɔgɔ min fɛnɛ ye nɔgɔ lakika ye a n'a hakɛ ka di sɛnɛkɛlaw ma ani ka na ni minɛn fɛnɛ minɛn b'a to ani min bɛ bin faga ani minɛn b'a to fɛnɛ u bɛ se ka malo tigɛ a wagati la k'a lasago donc an ko ni o nana kɛ o sɛbɛn tɛ sɛnɛkɛla bolo ɲɛtaga bɛ sabati parce que an y'a jateminɛ Mali y'a jateminɛ k'a fɔ malo min bɛ bɔ kɔfɛ ka na an balo o malo ka ca min bɛ sɛnɛ yan chiffre ko de don ni i da don a la a bɛ se ka kɛ i bɛ fili mais an kɔni b'a dɔn malo min bɛ bɔ kɔfɛ a ka ca mais pour que dɔ ka b'o la an ko an ye kɛnɛ b'an bolo sɛnɛkɛlaw cɛsirilen bɛ sɛnɛkɛlaw bɛ yen u bɛ tile kɔrɔ u bɛ san kɔrɔ u cɛsirilen don munna fana ye baara de kɛ ka office sigi sen kan ka pont jɔ ka barrage jɔ ka aménagement kɛ ka baarakɛlaw bila ka taa ye ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ walasa sɛnɛ bɛ se ka yiriwa mais o n'a ta o ta n'ale bi k'a fɔ ko sɛnɛ bɛ kɛ a tɛ bɔli kɛ ka dun ka fa kɛ fo ka sugu sɔrɔ sɛnɛkɛla dun tɛ foyi de kɛ sɛnɛ kɔ bɛɛ ka mara ani jɛgɛ mɔ an ko k'o de lawaleya walasa dɛmɛ gouvernement tɛ se ka bɛɛ kɛ u ye min kɛ déjà o ye dɔ ye
mais an yɛrɛ bɛ se ka min kɛ an k'o kɛ olu ye wari ta ka taa n'a ye kɔfɛ ka taa malo san ka na an balo o wari di anw ma a b'i tanga ka wari bila ka taa banki la a b'i tanga dugutaga ma a b'i tanga batota ma a b'i tanga fɛnɛ ka bɔ yan ka taa minɛnw ta port la a b'i tanga o bɛɛ ma et puis ni i bɛ dɛmɛ kɛ sɛnɛkɛla tɛ se ka juru sɔrɔ fɛnɛ banque fɛ an ko banque dalen tɛ sɛnɛkɛlaw la kosɛbɛ parce que u b'a fɔ ni sɛnɛ kɛra u t'a dɔn wari bɛ taa yɔrɔ min na an ko ni an ma ɲa nin bɛ kɛ ni mɔgɔ t'u sen don a la mɔgɔ t'u sen don b'a to banque bɛ farinya an ko fɛnɛ ni nin bɛ kɛ an k'an kɔn sɛmɛ n'a b'a fɔ ma ko assurance agricole an b'an kɔn sɛmɛ o la o bɛ sɛnɛkɛlaw ja farinya o bɛ mɔgɔbatigiw ja farinya a bɛ banque fɛnɛ ja farinya an ko bi tɔnsigi tilefɛla tɔnsigi nin a bɛ tali kɛ salon t'a la an dalen b'a la an bɛ laɲini min na n'o ye ɲɛtaga sababu ɲɛtaga o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na donc ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma tile fila nin kɔnɔ an b'a deli bɛɛ fɛ bɛɛ k'i e nana min kama an k'a kɛ bɛɛ k'a kɛ hɛrɛ kɔnɔ ka kɛ si ni kɛnɛya kɔnɔ ka kɛ nisɔndiya kɔnɔ donc n bɛ bɔ kuma la an ka foli bɛ aw ye hakɛto bɛ kuma la. Merci. Min ye nin initiative ni ɲɛmɔgɔba ye. Ni atelier directeur de moyen bani bɔra k'a fɔ an ye lasigi kun fɔlɔ min kɛra Segu o tɔkun de don. A b'a kalama k'a fɔ a mɛnna jamana in bɛ balo ɲini dɔrɔn de la ka an balo sɔrɔ ɲini dɔrɔn de la mais agriculture ɲɛmɔgɔw y'a ye sɛnɛkɛla ministre olu y'a ye k'a fɔ an kan ka bɔ cadre kɔnɔ bi dun ka fa sabatilen kɔfɛ ka sugu kɔnɔna ɲɛɲini sugu kɔnɔna bɛ ɲɛɲini cogo jumɛn na n'i bɛ sugu ɲɛɲini n'i ka feerekɛfɛn ye f'a ka sɔrɔ partenaire b'i la moyen b'i bolo o moyen t'i sɔrɔ ni i ni maa o maa bɛ jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ n'aw ma sigi ka kuma k'aw bolo di ɲɔgɔn ma n'an ye o ta sɛnɛkɛlaw ka cadre kɔnɔna na sɛnɛ tɛ se ka kɛ ni moyen tɛ sɛnɛ tɛ se ka kɛ k'a fɔ i ye sɛnɛ kɛ k'a minɛ i bolo i y'i dun ka fa sabatilen kɔfɛ i ka balo juru i t'a yɔrɔ sɔrɔ a la i b'a feere yɔrɔ min na pour que ni bɛɛ lajɛlen min b'an bolo n'o ye problème ye an kan ka solution sɔrɔ la cogo min na an ko fo ka lasigi tɛmɛ partenaire ni bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma min dɛsɛlen bɛ yɔrɔ min na dɔ in bɛ se k'o dafa o yɔrɔ la cogo min na bɛɛ ka sɔrɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ o de ye contractualisation ye k'a ye k'a fɔ sɛnɛ a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na sɛnɛkɛla a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na an y'a ye k'a fɔ an ka produit dɔw bɛ an ka sugu kɔnɔna na n'a bɔ kuma sera i b'a ye a bɛ caya a tɛ se ka san yɛrɛ a bɛ toli nin y'o solution dɔw natɔ ye ka di an ka sɛnɛkɛlaw ma donc initiative min don initiative ɲɛnamaba de don min kan ka dɛmɛ min kan ka waleya jamana fan bɛɛ fɛ k'a ɲini n balima sɛnɛkɛlaw fɛ k'a ɲini an ka commerçants fɛ k'a ɲini an ka waritigiw fɛ waritigi ka wari juru sɛnɛkɛla la sɛnɛkɛla ka sɛnɛ kɛ ka feerekɛfɛn feere jagokɛla ma an b'a dɔn k'a fɔ san ye acheteur ka dugu ye a b'a fɔ ma cogo acheteur ka sɛnɛkɛla ka sɛnɛkɛfɛn san ka taa kɔma fɛ san ye dugu de ye n'olu mɔgɔw yera yan o ye nafaba de ye parce que olu de bɛ wari sɔrɔ banque fɛ sɛnɛkɛla fana ka wari sɔrɔ banque fɛ ka minɛnw san ka sɛnɛ kɛ o de bɛ nafa dɔn an ka région kɔnɔna na n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ni tile fila sigi min filɛ nin gouverneur tɔgɔ la an k'an kuloma jɔ ka ɲɛ an bɛ se ka bɔ ni bɔda ɲuman min ye an bɛ se ka dɛmɛ se an ka sɛnɛkɛlaw ma cogo min na danaya kɔnɔ an ka da ɲɔgɔn na parce que baara in belebele bɛ danaya de kan an ka da ɲɔgɔn na ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que an ka jamana ka bɔ nɔgɔ la sɛnɛkɛlaw min b'an ka sigida la u k'u ka nafa n bɛ hakɛto ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ hakɛto b'a la merci beaucoup. n'an tilara maa minnu tun bɛ yen n'olu ye maabaw ye nin ko in hukumu kɔnɔna na mikoro bara an y'a dɔn sɛnɛkɛla musow la sɛnɛkɛla muso minnu fana u jɔyɔrɔ ka bon bi san kɔnɔna na sabula u fana kɛlen don ka jɛrɛ jɛkulu sigi maloko ta nasira fɛ u bɛ se ka baara minnu kɛ Fala ni Keba u ye o muso dɔ ɲininka an ka jɛ ka ale lamɛn. Ne tɔgɔ ye Madame Kulibali Fafana Sogoba. Ne bɛ coopérative dun ka fa mɔgɔw ka sɛbɛnnikɛla ye ne ye. En même temps sɛnɛkɛlaw ka tɔnba min bɛ san yan n'u b'a fɔ a ma ko Corpazo ne y'o secrétaire ye. Ne bɛ baara kɛ. Bi sigi k'a fɔ ne hakilina ye mun y'a kan hakilina ɲuman de bɛ ne bolo parce que ne bolo hakilina ɲuman don. Hakilina ɲuman don mun na? U filɛ ka ni hakilina min ta k'u bɛna kɛ contrat ko min passé sɛnɛkɛlaw ni
waritigiw ni commerçants ni ɲɔgɔn cɛ ani engrais-tigiw nafaba de b'a la parce que sɛnɛkɛla caman bɛ yen se t'ale ye se t'i ye ni se t'i ye ka musaka sɔrɔ i yɛrɛ k'i ka sɛnɛ sinsin a ma nɔgɔn donc ni sababu ɲuman dɔ sɔrɔla sisan min bɛna kɛ sababu ye ka wariko nɔgɔya ka engrais ko nɔgɔya ka siko nɔgɔya sɛnɛkɛla bolo a b'a to sɛnɛkɛla bɛ sɛnɛ kɛ hakilisigi la a kan ka rendement min sɔrɔ o bɛ sɔrɔ parce que ni si ɲuman yɛrɛ t'i bolo i ka rendement ko baara de don ni engrais fana t'i bolo engrais min ye engrais nafama ye fana min b'a to engrais bi malo ɲɛ mais ni engrais ma sɔrɔ e bolo k'a kɛ foro la i kan ka min sɔrɔ i t'o sɔrɔ o ye ne ka hakilina ye donc ni contrat sera ka kɛ bailleurs financiers ni partenaires financiers ani commerçants ni engrais-tigiw ni sitigiw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ sababu ɲumanba de ka sɛnɛ yɛrɛ k'a sinsin san kɔnɔ parce que san ye sɛnɛkɛdugu de n'i ko san dɔrɔn i ko sɛnɛkɛdugu ne kɔni hakilina o ye et puis fana u filɛ ka min fɔ nin n'a contrat sera ka tɛmɛ bayɛlɛmalikɛlaw fana ni sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ bari anw ye bayɛlɛmalikɛlaw de ye a bɛ kɛ sababu ye anw fana bɛ malo ɲuman sɔrɔ ka qualité ɲuman sɔrɔ k'an ka bayɛlɛmali sinsin k'a ɲɛ ka fɛn ɲuman produit ɲuman fana bɔ k'o di consommateurs fana ma a b'a to fana sugu bɛ nɔgɔya parce que n'i ye malo sɔrɔ da la da min ka nɔgɔ e fana b'a nɔgɔya sugu kɔnɔ mais ni o ma kɛ a ma nɔgɔ sigi in kɔni sigi ɲumanba de don ala k'an ni sababa bɛn ala k'a to an ka wulila min ni bɛɛ b'i ka faamuyali sɔrɔ a kɔnɔ bɛɛ b'i sababuya ɲuman dɔ sɔrɔ a kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa so n'o sababuya ɲuman ye o ye ne hakilina ye welewelekan bɛ anw bayɛlɛmalikɛlaw bolo parce que wariko fana b'aw la pour que anw bɛ se ka malo sɔrɔ ka se an ka nimisi wasa ma cogo min na ni wari t'i bolo k'i ka taa malo faraman san pour que i b'a bayɛlɛma a ma nɔgɔn donc ni sababu ɲuman kɛra ni atelier in bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye partenaire dɔ bɛ na ka na anw n'o bɛ contrat signé o fana bɛ wari di anw bayɛlɛmalikɛlaw ma an b'an ka malo san a sago a wagati la a kuma na nɔgɔyara k'a bayɛlɛma o welewelekan min ne bolo ka si u ma. Ayiwa min ye sangaw fɛ yen sa an bɛ san yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo maa maa nana kɛnɛ kan nin baara in na k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn tile fila baara don n'ala sɔnna a ma min ye nɔgɔ baarakɛlaw ye maa minnu bɛ sa ni nɔgɔ bɛ olu bolo olu fana ka jɛdenw bɛ kɛnɛ kan yan Eli n'i m'a fɔ ko kawo de a tɛ dɔn ka bɔ ɲɔnɔnkaw fɛ yen sini ni ala sɔnna a ma an na kuma di ale fana ma sabula ale fana nana ka bɔ ɲɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin ko in kama ɲuman ni mɔgɔw bɛ yan n'o ye jajɛba ka maaw ye olu bɛ kɛnɛ kan DPA ka taa se seru nantuba ma maa bɛ nɔgɔ baara kɛ jagokɛlaw ni bankitigiw olu fana bɛɛ lajɛlen nalen don kɛnɛ kan Luxdef ale kɛlen don ka dɛmɛ kɛ yaasa jɛrɛ in ka se ka sigi n'an bɔra yen san an bɛ taa Bamako nɛgɛsira an bɛ taa o sira fanfɛla la kunun ko bolonɔ bilara sɛbɛn na sɛbɛn min na to sa nɛgɛfura la sa kasarokaw fɛ yen pɔn min ni salongo sanji y'o tiɲɛ o pɔn in o bɛ se ka dilan cogo min Chinois ka baarakɛ jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko COVAC ale ni Mali gouvernement ye bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min n'o bolonɔ bila kɛra sa o kɛra minisiri min bɛ an ka jamana bolimafɛnkow kunna ka taa se minisiri min bɛ yen n'o fana bɛ sɔrɔ ko kunna Madina Sisoko n'ale bɛ Danbelakaw ka sigi la Mali minisiri min ɲɛsinnen don sɔrɔko ni musakako ani min ɲɛsinnen don taa ni ka segin o bɛ taa se sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 600 ma min kan ka di sa ka se ka pɔn ale baara kɛ kayokaw fɛ yen min ye kasarokaw fɛ yen pɔn yɛrɛ baara bɛɛ lajɛlen k'a kan ka bɛn kalo 4 ɲɔgɔnna ma yaasa a ka se ka ban nɛgɛsira ale ka se ka daminɛ joona joona ORTM maaw olu tun bɛ kɛnɛ kan u ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ. Minanko ani cakɛda ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye COVAC Mali ye yaasa tɛrɛ bɛ se ka taa ni ka segin daminɛ Bamako ni Kayi cɛ cogo min nin b'a to Kasaro Babili jɔli baaraw ka daminɛ teliya la Babili min ni cɛni kɛra sababu ye ka tɛrɛ ka taa ni ka segin jɔ Bamako ni Kayi cɛ ani gouvernement ka laɲini fana ye a baaraw ka kɛ teliya la dugu dɔ bɛ yen ko Kasaro ka Babili dɔ tun bɛ yen nɛgɛsira in bɛ tɛmɛ o sanfɛ ala y'a kɛ ji taara ni Babili ye o y'a sɔrɔ labɛnw sabatilen don donc Babili dun n'i ko k'i k'a jɔ ale jɔli ti ko nɔgɔnba ye jamana ɲɛmɔgɔ an taara damakasi kɛ olu ye an gɔkɔrɔma dun an wulila ala nana kɛ bɛnkan sɛbɛn min ye sɔgɔmada in na ani an ka baarakɛla dɔw bɛ yan n'u b'a fɔ a ma ko COVAC Mali an n'olu ye wulikajɔw caman kɛ ka taa ni ka segiw caman kɛ an n'u bɛnna a la an y'an bolo di ɲɔgɔn ma sɔgɔmada in na an nana ka na bolonɔ bila kɛ o sɛbɛn la
olu bɛna baara in babili in jɔ. Jamana tani ka sigi ani minanko ministri ka fɔ la tɛrɛ ka tani ka sigi Bamako ni Kayi cɛ a nafa min bɛ jamana ka fara u ka kɛrɛnkɛrɛnnena a bi tɛmɛ sigida minnu fɛ a nafa ka bon olu ka kosɛbɛ. O de kama gouvernement ma sigi ani gouvernement ye wuli ka jɔ kɛ tɛrɛ bi se ka tani ka sigi daminɛ telala cogo min Bamako ani Kayi cɛ. Jɔyɔrɔ min b'a la a bi dugu minnu fɛ ka taa bɛɛ b'i dahirimɛ sɔrɔ. Feerekɛlaw bɛ yen an ka dugu yɛrɛ dugu ye min datugulen don a seleke naani bɛɛ fɛ. Donc n'i ye nɛgɛsira kɛ ale bi donibaw ta ale bɛ yen depuis a jɔra tubabu tile la a lawulilo kama dugu dɔw bɛ yen ni ale jɔra fo ka taa fɔ ko a daminɛna olu dugutigilamaw ka taa ni ka segin degun b'a la donc n'a sera ka daminɛ a ka di mɔgɔw ye. Kasaru babili jɔli min ni a baaraw kalifara nin cakɛda in na ni o ye Covec Mali ye a kuntala diɲɛ ye kalo 4 ye gouvernement ka laɲini kɔnɔ ni o de ye k'a fɔ a baaraw ka kɛ teliya la nafolo min bi don a da fɛ o ye CFA miliyari 1 ani miliyɔn 600 n'a kunkanfɛn. Baara kunfilanan ɲɛsina Mali gouvernement ni diɲɛ wari bomba Banque mondiale ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔ ka kɛɲɛ ni ji ka walankatali ye sango n'o kɛra sababu ye ka tiɲɛni caman don jamana kɔnɔ ani bolofara caman fɛ Mali gouvernement ye wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ caman bila sen kan min b'a to a kɔlɔlɔ sera maa minnu ma dɛmɛ bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin olu ma cogo min hali bi o wuli ka jɔ hukumu kɔnɔna na diɲɛ wari bomba Banque mondiale kɛlen filɛ ka ni musaka min bila Mali ka bolo kan o bɛna fara gouvernement ka wuli ka jɔ kan yaasa hali bi ka baara kɛ sirafara caman fɛ ani teliyala jamana kɔnɔ yanni samiya donni cɛ baara minnu ni a ɲɛsinnen don jamana fan caman ma. A bɛɛ y'a ye k'a fɔ samiya ye tiɲɛli caman kɛ an ka pont caman karila an ka siraba caman tiɲɛna dɔgɔtɔrɔsow inondera u tiɲɛna ekɔlisow sanji donn'u kɔnɔ k'u tiɲɛ donc o baara kɔnɔna la gouvernement ye décision ta ka miliyari 4 de bɔ budget la pour que ka se ka o ɲɛsin ministère ma miliyari 4 bɛ dɔ ɲa la mais o t'a ɲa o t'a bɔ donc an y'an kan bila an baarakɛɲɔgɔn ma n'an bɛ fɔ o ma Banque mondiale donc o de kɔnɔna la an n'u bɛnna la u ye miliyari 43 o bila kun fɔlɔ la an ka bolo kan. Baaraba minnu bolodalen don o dɔ bɛ ɲɛsin bilama sɔrɔ ni musakakow ministri ka fɔ la ka kɛɲɛ ni bila dugu yɛrɛ sigicogo ye dingɛ kɔnɔ. Ayiwa n'an sa an na to Bamako ale kɔnɔna na ka kɛ ni an ka kunnafoniw ye sa an b'a yira k'a fɔ kunungo ministri so min bɛ n'o bɛ kuran ni jiko kunna sa Kayikaw fɛ yen min ye kuran dilanyɔrɔ min n'o ye Albatros ye Albatros ɲɛmaaw olu ni ministri so min bɛ kuran ni jiko kunna olu kɔni sigira ka kuma sigika kuma ye tali kɛ min na sa Albatros ni ale bɛ kuran di Kayikaw fɛ yen ale ni Mali gouvernement bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ cogo min bɛnkan min na sa Albatros yɛrɛ a lawulili a ka kuran dili o bɛ se ka sigi sen kan cogo min bɛnkanw ni taabolow ni bolodiɲɔgɔnma bɛ se ka kɛ sa Mali gouvernement ni Albatros cɛ kuma tɛ olu kɔni kun y'a yira sa ko CFA wari miliyari 90 olu mago bɛ o la yaasa u ka se k'u ka baaraw daminɛ ka kuran k'olu di min ye Albatros yɛrɛ ye a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a yirala k'a fɔ sa ko a bɛ baara caman kun kɛ nka a ka kuran sɔrɔli kana Bamakɔ kɔnɔ la o kun gɛlɛyaw bɛ o la nka ni min ye sigikafɔ min filɛ nin ye sa n'o sigira sen kan o bɛna n'a to taabolo ni nabolo ka sɔrɔ a la a yɛrɛ bɛ se cogo min na ka baara daminɛ kabini février kalo tɛmɛnen tile 19 SOMAGEP ale directeur général bɔra a nɔ na Dramane Kulibali fo sisan maa ma se ka bila ale nɔ na fɔlɔ o kɛlen no degunba ye bi SOMAGEP ale kɔnɔna na SOMAGEP maaw kɔni ka fɛn caman bɛ bi o sirilen no Dramane ale ka sɔrɔlibaliya la ka kɛ ni baara minnu bɛ yen n'u bɛ se ka olu kɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko fo maa kofɔlen ale kɔni ka na walima ale ka se ka nɔrɔ bila joona yaasa u bɛ se ka baaraw olu kɛ cogo min na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen n'olu ye lafasa jɛkulu ye sa sanayɛlɛ kalanso min bɛ yen n'a fɔ o ma ko FM Post ale kɔnɔna na olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bɛna baara bila kɛ min ye heure 100 ani heure 44 u y'a yira sa k'u bɛna o kɛ ko wa fana ko a bɛ se ka lakurakuraya tuguni min ye nin kalanso in ye sa akɔlidenw yɛrɛ fana kun ye baara bila kɛ waati dɔ la o kɔfɛ sa olu kun ta kun ye musakako ye nka nin waati in na min ye karamɔgɔ ni baarakɛla minnu bɛ yen olu kɔni y'a yira sa k'u ka sɔrɔ ko kɔni ko a dulonnen don galama na ko fo ɲɛ ka sɔrɔ a la fɛn ka se ka f'u ye cogo min na u bɛ se ka o faamuya n'an bɔra yen Nizɛrikaw fɛ yen Nizɛr Autrichekaw olu ka musokɔrɔba dɔ o kɔni kun minɛna ye kunungo a yirala tuguni k'a fɔ ko Nizɛr yɛrɛ sa ko min ye Suissekaw ka muso wɛrɛ o fana darakira ye k'i min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Dagamanet ale kɔnɔna na Agadez o masuruna na sa a yira k'a fɔ ko maa jɛkulu marafatigila ko dɔnbali dɔw kɔnɔna na kibaruya in kɔni dira kunungo min ye Suisse gouvernement ye ale ye wololemada kɛ ka ɲɛsin furancɛla fanga min bɛ bi na Nizɛrikaw fɛ yen yaasa u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min maa kofɔlen min filɛ nin n'ale yɛrɛ minɛna sa
a cɛ kɔni o ye Niger ka ye o fana ye welewelemada kɛ sa dɛmɛ bɛ se ka don u ma cogo min na yaasa min ye ale furumuso in bɛ se ka ye cogo min na Ganakaw olu ko k'u ka sanu a tɛ nana feere maa ma tuguni maa wɛrɛ tɛ se k'i bolo don olu ka sanu baarali la tuguni min y'u ka sanu ye a ko bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛnabɔ u fɛ yen a bɛ n'a fɔ an ye kibaruya min di dɔgɔkun tɛmɛnen k'a yira k'a fɔ Trump bɛ ka waleya minnu kɛ bi o waleya n'o o la kɔni timɛnna sanu o de bɛna don ba la Ganakaw olu sɔmi jayanen de filɛ nin ye k'a yira sa k'a fɔ k'u ka sanu kɔni a tɛna bɔ u fɛ yen min y'u ka sanu sanni u ka sanu koli min ye jamana wɛrɛ maaw ye sa olu bolo kɔni tɛna don olu ka sanu na farafinna dun min ye an ka jamanaw kɔnɔna farafinna Ghana ale de kɔni ye sanubɔ wanɛ bi na an ka farafinna jamanaw kɔnɔna na Tanzanikaw fɛ yen fanga sinamatɔn belebeleba min bɛ yen sa olu ɲɛmaa y'a yira sa k'a fɔ ko ale gɛnna ka bɔ kalata hukumu kɔnɔna na wulikajɔ ni fɛnw kɔni bɛ ka kɛ ale fɛ yaasa cogo min na u sen bɛ se ka don nin ko in na Faransi ale ni Alizeri fɔnkɔɲɔgɔnkɔba bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min daminɛna ni Faransikaw ka maaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye ka ɲɛsin Alizeri ale lasigidenso bɛ Faransikaw fɛ yen maa mun bɛ yen n'o bɛ baara kɛ siganakɛlaw la sa k'a fɔ ko ni Bamanci wale n'u ka walekɛbagaw kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Faransikaw ko ko o maa in ko ka gɛn Alizeri ale fujilenna o kɔfɛ sa k'a yira k'a fɔ ko min ye Faransikaw ka lasigidenso fana b'a fɛ yen maa 12 bɛ yen n'o ye sɔrɔdasiw ni gendarmew ye ko ka olu fana gɛn Faransi fana ko a bɛna maa 12 k'olu gɛn ka bɔ a fana fɛ yen n'o ye Alizeri fana ka lasigidenso min bɛ u fɛ yen ka tila k'a ka lasigiden bɛ Alizeri k'o wele k'u b'o o ɲininka o dalakaw na ale Faransi kelen kɔnɔna na u ka dugu min bɛ yen ko Toulon marifakan kɔni bɔra yen kosɛbɛ marifakan min n'o kɛra kunna sini sufɛ k'a dugu jɛ kununko la a yirala sa k'a fɔ ko min ye minisiriso min b'u ka sariya ko kunna ale yɛrɛ bɔra ka kibaruya di kɛ nin ko in na min ye jɛkulu marifasigila kodɔnbaliw don wa walima maa wɛrɛ de kɔnɔ k'a lawula kama wa ka sobo in kɔnɔna na maa minnu ye kisɛci in kɛ o kɔni ɲɛɲinini n'o baara olu bɛ sen na sabula halisa a ma se ka dɔ fɔlɔ marifakan in ale bɔra yɔrɔ min na Chine ale ni États-Unis olu kɛlen ka masaraka sɔrɔ t'a la min ye États-Unis ye sa ale tun y'a yira sa ko ale na dɔ fara a ka sɔngɔw kan a ka douane wariw kan o hukumu kɔnɔna na sa min ye Bloomberg mɔgɔw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko Chinois y'a yira ko min ye Américains ka pankuru fɛn fɛn bɛ yen n'olu baaraw kan ka kɛ sa n'o bɛ dilan olu fɛ yen ko k'olu baaraw bɛɛ lajɛlen jɔ min ye Boeing ye ale senna kɛ o la Bloomberg maaw y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Chinois ye u y'a ɲini u ka jamanaw fɛ fana u ka jamana baarakɛlaw fɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ minɛnw dilan n'o bɛ taa États-Unis kaw fɛ ko k'u dilan ni jɔ n'o ye avion pièces détachées ye ani minɛn wɛrɛw Américains kɔni u jɔrɔlen don nin ko in na kosɛbɛ sabula Chinois ko n'u ye 100 fara a kan olu bɛ 200 fara u ka saraw olu kan Irakaw fɛ yen maa ba 370 sa olu kɔni tun ye degun sɔrɔ u ka jamana kɔnɔna na degun ye cɛncɛn o de gɔngɔn wuli o sera u ma u yɛrɛ kɔni sera ka furakɛ jamana kɔnɔna na sabula a yɛrɛ ka fɔ sa ko cɛncɛn kɔni donna caman nun fɛ waleya in kɔni a kɛra degunba ye u bolo nka min ye u ka dɔgɔtɔrɔlakaw ye u y'a yira sa k'olu yɛrɛ sera ka wulikajɔ kɛ Irak ale kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ an b'a yira o la k'a fɔ an ka sifinw n'o ye minnu ye san 17 la olu kɔni ye kununko u ka biye sɔrɔ ka taa finali kɛnɛ kan n'o y'u bɔɲɔgɔnw ye olu ka Coupe d'Afrique bɛ ka taa Marokokaw fɛ yen Mali ye se sɔrɔ Burkina de ɲɛkɔrɔ 2-0 min ye Mali cɛlu dasibaw o kɛra Sumayila Fane ye kabini sanga 42nan na Mahamadu Traoré sanga 73nan na ale nana ka na cɛlu 2nan gosi Mali ale kɔni ni Maroc de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Maroc min ye se sɔrɔ kununko ngɔ in na Côte d'Ivoire ɲɛkɔrɔla la ale y'a ka tige sɔrɔ Burkina ni Côte d'Ivoire olu na balontan kun fɔlɔ kɛ samedi don min ye final ba ye sa o ye samedi nɛgɛ kanɲɛ 19 ye Mali ni Maroc nin ye Mali siɲɛ 4nan ye ka taa Coupe d'Afrique san 17 ka kɛnɛ kan min ye san 1997 san ye an taara final la san 2015 an y'o ta san 2017 an y'o fana ta nin ye an siɲɛ 4nan ye jɔnjɔn kɛnɛ an ka se ka k'a kan denmisɛnninw ko ka dugawu donkaw ye yaasa halisa u bɛ se ka se sɔrɔ bolomasiri tabaa minnu bɛ AES kɔnɔna na olu bɛ bolodi ɲɔgɔnma na bolodi ɲɔgɔnma min sen na ta o ye pankurutigiw ye babu kunu ni kunnasini o ye tali kɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa pankuru minnu bɛ yen bi k'olu hakɛw bɛɛ lajɛlen dɔn wulikajɔw bɛna kɛ cogo di fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛna sigi ka se ka kow bɛɛ lajɛlen don da kelen fɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini jamana 3 in y'u bolodi ɲɔgɔn ma u ka jamana pankuru olu ka se ka jɛrɛ jɛkulu kɛ ka se ka ɲɔgɔn faamuya baara in ni Ala sɔnna ma ale bɛ kun cɛ sini ni Ala sɔnna ma Gabonkaw ka président kura n'o ye Brice Oligui Clotaire ye ale ye décret fɔlɔ min ta kɔni o ye k'a fɔ sa ko Gabonkaw fɛ yen
cɛ ni cɛ olu tɛ se ka furu muso ni muso tɛ furu furu kɔni dagalen don olu fɛ yen cɛ ani muso o de ni ɲɔgɔn cɛ nka u y'a sɛgɛsɛgɛ u y'a lakɛnɛya ka d'a kan ko min ye muso ye ni furula kɔni cɛ ka tabiyaw i b'olu k'i taabolo ye yaasa min ye sigi o bɛ se ka diya cogo min na n'an bɔra yen sa an bɛ segin ka na min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna yan k'a yira la ka sɔrɔ sa jafara bɛ k'aw fɛ yen olu ka sous-préfet ni o ye lieutenant colonel Issa Jaye ale ka baara tali a ye kalo 3 sɔrɔ baara tali kalo 3 in kɔnɔna na sa a kɔni ye wulikajɔw kɛ min ye dugudenw ye k'olu gɛrɛ a yɛrɛ la dugutigilakaw k'olu gɛrɛ a yɛrɛ la kabilatigiw maa mafalen minnu bɛ jafara bɛ kɔnɔna na n'olu caman ye baara kɛ yaasa bɛn ni kelenya bɛ se ka don cogo min baaraba tɛ baaraba ye min ye lieutenant colonel Issa Jaye n'a yɛrɛ tɛ to kɛnɛ kan ka dileki bɔ k'i sen don o la ndulati a yɛrɛ b'o dɔn kosɛbɛ sabula a yɛrɛ ye ndulatila kɔrɔ ye cɛlu kɔlɔsibaa kɔrɔ don an b'a yira la fana k'a fɔ ko Issa Dia maa min don kabini a kɔni taara jafara bɛ ani dugudenw bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ kibaruyaw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ seliw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ batow bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye ndulatiw ye olu bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o de la sa kalo 3 sɛbɛnlen kɔfɛ sa a ko maa minnu sera k'a dɛmɛ a ka baara la kosɛbɛ a ye waleɲumandɔn kɛ olu dɔw ye o waleɲumandɔn hukumu kɔnɔna na sa a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ye a y'o ta k'o di maa dɔ ma maa minnu ye a dɛmɛ kosɛbɛ i n'a fɔ médaille min bɛ yen ni o y'o lakodɔn u y'olu di Ecotra ni mɔgɔw ma ka dɔ di Ansarti ni mɔgɔw ma min ye Asani Jire ye ni ale y'a dɛmɛ kosɛbɛ ka se ka dɔ di o fana ma dugudenw ka tɔn minnu bɛ ani jɛkulu minnu bɛ ka se k'olu fana dɛmɛ kɛnɛ ka yen misiri n'o y'u ka jafara bɛ misiri baara hukumu kɔnɔna na ye lieutenant colonel a taara o kɛnɛ kan an ka jɛ a ye kuma min fɔ an k'o lamɛn. Video. Allahumma salli ala Muhammad. Kau berkata berkata. Amerika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninte komanan bara ube dorate. Ni misiri bara de. Misiri bara la bebe ni ke i bo de soro. Ala ko de do. Jafara be kaw de an de ni. Jafara be ne na soro. Jafara be duba kelen. Fula kota la bozo kota la bamanan kota la fɛn fɛn duba kelen denw den lamɔna n'i sera o duba in kɔnɔ i ye bɛɛ de jɛ ye ni misiri in an nana sɔrɔ barika yɔrɔ de don misiri in an nana sɔrɔ bɛn yɔrɔ de don misiri in an nana sɔrɔ adamadenw dilan yɔrɔ de don donc halisa n'anw nana sɔrɔ o baara bɛ yen anw de kan ka kɛ o manefuru ye anw de kan ka kɛ o baarakɛlaw ye ne bɛ fɛn kelen min fɔ yan misiri mɔgɔ maabaw de bɛ yan ne yɛrɛ ka karamɔgɔw bɛ yan n faw bɛ yan depuis n nana jafara bɛ olu de farala ne kan ka hakili ɲɛnama di ɲɔgɔn ma sira bɛɛ fɛ Aminata a ɲɛsu mais misiri mɔgɔw farala jafara bɛ ne dilanbagaw kan ne fɛ parce que adamaden kɛra cogo cogo n'i ye maa hakilimaw sɔrɔ i kɛrɛfɛ olu kungo ye kungo ye halisa k'a fɔ jafara bɛ kaw ye ala ka barika don jafara bɛ la ni misiri ninnu fana b'o barika fɛn fɛ ala k'an ka laɲiniw bɛɛ sɔrɔ ala ka jafara bɛ kɛ bɛn dugu ye ne kɔni ne t'aw ka kɔmana ne y'aw frère de ne y'aw balima de n ka famille bɛ yan famille jirew bɛ yan famille baw bɛ yan famille jaw bɛ yan ninnu bɛɛ ye ne ka famille de n faw ka duw de ye olu du ninnu ye donc halisa an bɛ dugawu kɛ ala ka barika don misiri ala k'aw mɛn. Merci mon sous-préfet. Merci ala k'a ni to ɲɔgɔn ye ala k'a ni to ɲɔgɔn ye i nana dugu in na i nana. Ayiwa nin tun ye jafara bɛ sous-préfet n'o ye lieutenant colonel Issa Jaye ale yɛrɛ sera ka wulikajɔ minnu kɛ ani jafara bɛ kaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ segin ka taa sa Bamakɔ premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la kunungo nin kalo in tile 15 premier ministre ale ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi bɔlɔlɔ sira kow ale ni digitalisation kow falen minnu bɛna na don la an ka kalanko la sanayɛlɛ kalanso la sa ko yɛlɛma caman o donna o la yɛlɛma minnu bɛna na to don nataw la sa min ye digitalisation ye ale kɔni bɛna na sigi sen kelen ka bɔlɔlɔw sanfɛla la yaasa kɔnkuru ko minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ tɔgɔsɛbɛnni ko minnu bɛ yen examen minnu bɛ yen fo ka taa se ɲɔgɔndanw bɛɛ lajɛlen ma kalanko bankun kan olu bɛɛ lajɛlen bɛna na kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye sa k'olu bila bɔlɔlɔ kan
min ye nin hakilina in ye sa komite min sigilen no sa ka digitalisation ko sigi sengelen kan ale de ye nin baara ninnu kɛ nin bɛɛ lajɛlen kamarulen sa u nana ka n'o de yira premier ministre la ekɔliden somaw ka taa fara karamɔgɔw ka sa olu ka se ka lafiya ekɔli ko hukumu kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko min ye ministre so min bɛ kalanko yɛrɛ kunna ale ni ministre so min bɛ fɛnko kunna olu y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛna n'a to sefa wari miliyari 4 o ɲɔgɔnna o n'a kamaru ka se ka sɔrɔ a ko in hukumu kɔnɔna na min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don sen kan sa a yira sa k'a fɔ ko min ye ekɔlidenw yɛrɛ ka ko bɛɛ lajɛlen u ka kalanyɔrɔw la ka se k'olu sigi sen kan o bɛna kɛ a la u y'a yira sa ko a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko modili o 30 o de bɛna sigi sen kan an ka sarayɛlɛ kalansobaw la n'o ye université ni ekɔlisobaw ye ka taa se institut ma olu bɛɛ lajɛlen bɛna o bugunatigɛ sɛbɛn sɔrɔ sa bɔlɔlɔ sanfɛ ni maa min b'a fɛ ka kalan kɛ i b'a fɛ k'i sen don ɲɔgɔndan na i b'a fɛ k'i tɔgɔ sɛbɛn i b'a fɛ ka kibaruya fɛn fɛn sɔrɔ sa nin bɛɛ lajɛlen bɛna bila bugunatigɛ sɛbɛnw sanfɛ bɔlɔlɔ sanfɛ maaw bɛ se k'o sɔrɔ yɔrɔ min ɲɛfɔli kɛra premier ministre ɲɛna sa k'a yira k'a fɔ ekɔlidenw yɛrɛ ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min n'o ye senu ye o fana o bɛna n'a yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ kan koyi a ka baara kɛ cogo a ka kimɛli kɛ cogo lakana ko bɛ kɛ cogo di ekɔlidenw ka sara ko bɛ kɛ cogo di u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kibaruya di fana o bɛna k'a kɛnɛ kan senu kibaru u bɛna o sigi min ye SMS fɛ sa ni texte ko min ye 36 kɛmɛ n'i y'o dasi i bɛ message ci aw ekɔliden dama ni ɲɔgɔn cɛ kibaruyaw kan ɲininkali minnu bɛ ka se ka olu kɛ nin falen minnu filɛ nin n'o bɛna bila bɔlɔlɔ sira kan sa ekɔliko ta na sira fɛ premier ministre kɔni ye ekɔli karamɔgɔw ni maa minnu sigilen don bɔlɔlɔ sira ni digitalisation ko kunna an ka jamana kɔnɔ k'u fo a y'a ɲini u fɛ sa nin bɛɛ lajɛlen ka kamaru ka ɲɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka lakɔlɔsi ka ɲɛ min ye san o san walima kalo saba ɲɛfɔli ka kɛ nin ko in na ekɔlidenw ye ekɔlidenw yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min ye ɲɔgɔndan min bɛ se ka k'a kɔnɔna na maanifinya ko tɔbɔtɔli min ye waleya in ye a bɛna to sa senu maaw olu kɔni ka se ka sɔrɔ min kɛ san kɔnɔna sa o bɛna kɛ miliyari 1 a n'a kunkanfɛn ye yaasa nin bɛɛ lajɛlen mana se ka sabati premier ministre a ko k'a b'u fo k'a ɲini u fɛ sa nin fɛn mun filɛ nin ye nin kana kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye nin ka minɛ ka ɲɛ nin ka kamaru ka ɲɛ nin ka kɛ sira ye sa sira min na ni lafiya ye denmisɛnninlakaw ma u somɔgɔw ma ani ekɔli karamɔgɔw ma don nataw la yaasa tagabi min bɛ yen wulikajɔ min bɛ sɛbɛnko ni fɛnw na a bɛɛ lajɛlen ka se ka nɔgɔya an ka ekɔliso kɔnɔna na i n'a fɔ jamanakuntigi Asimi o y'a laɲini cogo min na nin de fana bɛ dan sigi an ka kunnafoniw na kunnafoni minnu diraw ma Keba Jalo Falaye Keyita ani ne yɛrɛ k'an to Sangaw fɛ yen vraiment Falaye an bɛ Sangaw fo Sangaw u y'an bisimila ka ɲɛ min ye san dugudenw ye an b'u fo maa nana ka na i ɲɛ da an kan ani minnu ye ɲɔgɔn ye ani minnu fana bɛ yen ni u bɛ weleli la su ani tile an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ta k'o bila yan n'a b'a fɛ ka an lamɛn san a bɛ arajo santoro ale ta don o don sɔgɔma don o don wula fɛ kibaruya ninnu a b'olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ala ka dugu ɲuman jɛ ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn sini ni ala sɔnna a ma. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don o don Bamako, Seko, San, Moti, Kuchala, ka taa se Sikaso ma Keɲeba, Kita o ma ɲina Yɔrɔ di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka